Flebao ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An y'a fɔ aw ɲɛna cogo min sibiri o sibiri nka bi bi sɔn ka k'a sibiri laban ye Tumututa ale bɛ ban bi ni Duwansakaw ka jɛkulu maaw ye. Bi tilegan in na an da bɛna don baabu minnu na o ye Wolomasiri Tabaw ka kalanyɔrɔ min bɛ yen n'a fɔ ma ko école de guerre a dɔnko duurunan maaw olu ka baara kalan o banna pewu. Jamana 9 de tun bɛ ale kɔnɔna na. Bayangara ani Gawokaw fɛ jatigɛ min bɛ yen dugutigi n'o ye gouverneur ye olu ni dugudenw sigira ka kuma fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ Gawo ani Bayangara ale kɔnɔna na. An ka jamana yɛrɛ kɔnɔna kibaruyaw fana an na an sinsin o ka tilegan in na maa minnu bɔra hiji la Duniya Travel maaw ko k'a da u ka maaw tulo kan ko min ye san 2026 hiji ta banna pewu. Fala ko ni maa b'a fɛ k'i sen don san 2027 la i bɛ se k'i ka wari dɔgɔdɔgɔnin mara Duniya Travel kɔnɔna na yaasa k'a kɛ yanni a ka i ta i tɛgɛ ma sabula hiji min banna o baara banna pewu an n'o hijidenw segilen olu yira u la bi. Moto ko kuma moto sugu jumɛn don DNCC maaw olu bɔra ka bataki ci an ma sa Fala ye ka ɲɛfɔli kɛ yan'u yɛrɛ k'an ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye sabula moto ko in ale kuma cayara nka an bɛ min fɔ maaw ye waleya in ye dulonni de ye Fala ye a kɔrɔ tɛ ko moto tɛ boli dɛ a b'a fɔ ko k'a bannen nin ye pewu o ma fɔ maa ye a fɔra de ko k'a suspension kɔrɔ ko k'a jɔ fɔlɔ jɔli hukumu kɔnɔna na DNCC ye ɲɛfɔli min kɛ an ye bi tilegan in na Fala ye moto minnu bɛ yen n'a bɛ f'olu ma ko 125 cylindres o ye jumɛn ye o kɔrɔ ko min ye Jakarta ye Yamaha olu sen t'a la Fala ye waleya min fɔlen filɛ ni Jakarta bɛ maa min bolo ni Yamaha b'i bolo Fala ye e sen t'a la. Moto minnu fɔra a b'a fɔ ma ko bananba fali ninnu a b'a fɔ ma ko ujiniw a n'a b'a fɔ minnu ma ko moto taxiw olu ɲɔgɔnnaw bɛ maa minnu bolo belebeleba ninnu olu de ko fɔra DNCC ka kuma na sabula DNCC y'a fɔ cogo min na nanzarakan na Fala ye a ko k'olu b'a fɔ min ma ko vélo moteur kɔrɔ minnu fanga man bon kosɛbɛ n'olu tɛ se cylindre 125 ma minnu ma so ma o ye Yamaha ani Jakarta f'olu ma ko vélo moteur sabula olu ka bonya b'a daminɛ centimètre carré 50 ka taa se 125 ma k'a daminɛ 125 la ka jigin duguma olu ye vélo moteur ye a fɔ jumɛn ma sa ko cyclomoteur o de ye cylindre ba ninnu ye k'a daminɛ centimètre carré 125 la ka yɛlɛ sa u ko ko olu de bɛ a la wa DNCC ka bataki fana senfɛ Fala ye u ko maa minnu bɛ yen moto kofɔlen minnu filɛ nin ye ko olu tɛna boli nin waati in na fɔlɔ n'a dulonnen don dulonni dalen don moto minnu kan n'o bɛ maa min bolo n'i b'o feere n'o ye motocyclette ninnu ye motocyclette o bɛ maa bolo nin waati in na a maralen b'i bolo i ka magasin kɔnɔ walima dɔ b'i bolo minnu sanna a kan ka na i bɛ DNCC maaw wele kalo 3 b'i bolo i ka o baara kɛ olu ka t'u ɲɛda o ka Fala ye kalo 3 in tɛmɛnen kɔfɛ maa sa ye kɔni y'a mara ye i y'a dogo ye a magaɲɔgɔnlenw yer'i bolo sariya o bɛ boli kan DNCC maaw fana y'a yira fana k'a fɔ ko min ye moto in ye n'o o ye minnu kofɔlen don ko olu ti boli bi waati in na an t'a kɛ sanili ninnu ye sa wa sanili ninnu k'olu kɔni n'u ɲɔgɔnnaw olu ka boli de dulonnen don dugubolodaw ni ɲɔgɔn cɛ nka n'a Bamakɔ ɲɔgɔnna kɔnɔna na sa a bɛ se ka boli nka sa k'a fɔ de ko ne b'a ta ka bɔ yan ka taa Kulukoro gɛlɛya bɛ yen de anw dun ka buru feerelaw fana on sont partis il y a longtemps dɛ Fala Segu ni Marakala lajɛ kilomètre 30 buru min bɛ bɔ Segu ka taa Marakala aya nin kɔni nin ye DNCC ka ɲɛfɔli ye
u yɛrɛ ye layidu d'a ma fala ye k'u bɛna an ka kɛnɛ ka na ɲɛfɔ mɔgɔ ye an fana bɛ se ka nɛgɛjuru dayɛlɛ mɔgɔw ka ɲininkali kɛ u la yaasa faamuyali bɛ se ka don ko la cogo min na n'o y'a sɔrɔ sisan e bɛ kasaro dugu kɔnɔna na n'i b'a boli o jateminɛw olu kɛlen don nka ka bɔ kasaro sisan k'i bɛna kati k'i bɛ taa kita yen de a dulonnen don fala ye kita fana kɔnɔna na n'i ka baara bɛnnen don kita kɔnɔna ma i bɛ se ka munumunu salo kɛ n'i ka moto in ye nka n bɛ bɔ kita ka na Bamako o de dulonnen don fɔlɔ a yɛrɛ m'a fɔ ko a tɛna na kɛ tuguni dɛ a fɔra k'a jɔlen don fɔlɔ yanni wolomasiri tabaw nana baara min kɛ o baara ka ban sabula an bɛ k'a mɛn mɔgɔ caman da ko fata ye n k'u taara baga ala an ka moto fitinin ninnu ma k'olu bɛɛ b'a la bon hakilisiw bɛ ka wuli ka baara kɛ nka an ye min fɔ o don an bɛ segin o de kan maa minnu bɛ yen ni nin baara in kalifalen d'u la u ka bilasirali kɛ bolofaraw b'u bolo jamana kɔnɔna na n ye kita gouverneur ye fala n b'a fo Dawuda a ye ɲɛfɔli daminɛ ni gouverneur tɔw fana sera k'o ɲɔgɔnnaw sigi sen kan mara ɲɛmaa minnu bɛ yen ni marabolo ɲɛmaa minnu fana bɛ yen n'olu fana sera k'o ɲɛfɔliw k'u ka dugudenw ye k'a yir'u la k'a fɔ ko a ma fɔ k'u ka motow tɛ boli tuguni nka a dulonnen de don fɔlɔ yanni wagati dɔ sɔrɔdasiw ka tila u ka baaraw la u bɛ se k'u ka motow sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye fala ye sini o ye suɲɛkalo tile 7 ye suɲɛkalo tile 7 o bɛna na Asimi ale kɛ a san 5 ye fanga la fala ye i b'a dɔn k'a fɔ M5 RFP maaw olu de ye wulikajɔ kɛ ka Sɛbɛnnikɔrɔ Burama to fanga la min ye wulikajɔ min kalo 4 fo ka taa se kalo 5 ma ko Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bila M5 RFP ni hakili b'a la jɛkulu olu caman de k'u farala ɲɔgɔn kan min ye semasi ye n'o ye Mamadou Diko ka tɔn ye EMK n'o o ye Cheikh Umaru Sisoko ninnu ye FSD n'o tun ye Sogɛli ninnu ye n'olu ni Sumala tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa fara jɛkulu caman kan nka fala u ka fili kɛra mun ye o de ye n'an ye fanga ta an bɛ mun kɛ a la waati min na an yɛrɛ bɛ baara la tiledu la su o su n'u kun nana baabu la an b'u ɲininka n'aw ye fanga ta aw bɛna n'a kɛ cogo di u ko n'u ye fanga ta k'u tɛ tiɲɛ a la fala ye ko in a nana kɛ min ye bi a ma se an k'an da don la k'o ɲɛfɔ nka misali la ala ma hinɛna Maître Demba Jalo la a ko waati min olu bɛ fanga ta fanga wuli baara kɛ olu ni ATT ninnu tun bɛ ɲɔgɔn kalama waati dɔ la fana Jɔnkuna Tarawele n'o ye professeur Jɔnkuna Tarawele président ale fana y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasi minnu n'olu jɛra ka fanga ta u tun bɛ ɲɔgɔn kalama yalama minnu ye fanga ta fala ye ni o kɛra M5 RFP mɔgɔw ka wulikajɔ kɔfɛ yalama M5 RFP mɔgɔw ni sɔrɔdasi minnu tun bɛ ɲɔgɔn kalama o n'olu de jɛra ka fanga ta wa ɲininkali bɛ yen sabula n'i ye ko in jateminɛ bi i b'a ye k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ caman de nana hali maa kun fɔlɔ minnu nana Bandaw ni Mokhtar Wane ninnu olu fana nana bɔ a la kalo 9 ko sabula kuntilenna min b'u bolo taabolo min b'u bolo olu n'olu tɛ se ka baara kɛ o wɛrɛ kɔfɛ Asimi yɛrɛ bɔra ka mun fɔ an ye fala ye a ko min ye Mokhtar Wane ni Bandaw ka fanga ye u tun ye gouvernement filanan min sigi u ye maa minnu bɔ a la n'o ye Modibo Kone n'o ye Ismaël Wage n'o o ye Sadio Kamara ala ma hinɛ n'ala ye ko n'olu bɔra la k'olu yɛrɛ dama bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ sabula olu de b'u ka fanga ta cogo dɔn ko kama olu y'a ye k'a fɔ u yɛrɛ b'u ka ko ta u ba la ka wuli ka jɔ ni a ye fala ye o fanga ta ye ni sisan cɛ ɲinan y'a san 5 ye sini juin kalo tile 7 o bɛ kɛ Asimi ka fanga tali a san 5 ye ko mun ni mun kɛra a kɔnɔ kobaw la fala an bɛ se ka min fɔ Ibrahim Boubacar Keita ale senkɔrɔma cɛra fangandaraki nana kɛ M5 RFP ka wulikajɔ kɔfɛ min ye sɔrɔdasiw ye a waati u yɛrɛ nana min ye boulevard la koyi k'a jira k'a fɔ ko olu ye M5 RFP ka wulikajɔ tɔ k'o dafa o dafali hukumu kɔnɔna sa ka se ka baara kɛ min ye jamanadenw ka ŋunanfanw ye olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min o nana kɛ kalo 9 kɔnɔna na M5 RFP yɛrɛ kun donna bɔforola kuma na don o don jɔnmuso la kɔladen o kɔfɛ sa kalo 9 tɛmɛlen Bandaw ninnu yɛrɛ nana bila kɛrɛfɛ ale ni Mokhtar Wane ka ko ɲɛmaya ta k'a di colonel Asimi ma sabula waati y'a sɔrɔ colonel do fala ye o kɛra juin kalo ale tile 7 san 2021 k'a ta o la sa Mali ale y'a jira sa ko Barkani n'o tun b'an fɛ yan o ka taa olu taara san 2022 MINUSMA o taara san 2024 Irisilakaw boloji kɛra olu ma Mali yɛrɛ ni Niger ni Burkina olu bolo don ɲɔgɔn bolo san 2023 septembre kalo tile 16 Bamako Kuluba ya
min ye charte libtako groupement ye k'o sigi sen kan u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min o de nana yɛlɛma ka kɛ ISC ye bi in na min ye furancɛla fanga ye a ɲɛsinnen don min ma o ye lakanako ta fanfɛla ye mara kama bɔli ko ta nasira fɛ marabolo sigili ko ta nasira fɛ layidu kun tara ko kalataw ko olu bɛ kɛ san 2025 kɔnɔna na nka a tilara ka yira k'a fɔ ko min ye lakana ma sabati jamana fantan naani bɛɛ fɛ politiki kow olu jɔra kosɛbɛ politiki tɔnw olu nana ci min ye kalatako kuma o dabilara pewu nin waati in na an bɛ se k'a fɔ sariya suma kura dɔ fana sigira sen kan san 2023 ale juin kalo kɔnɔna na min ye furancɛla fanga yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka ko fanga bannen don min ma bi kosɛbɛ ni bɛɛ ɲɛ b'o la o ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye o baara in san 5 in kɔnɔna na o cɛsirila nka o kɛrɛfɛ min ye kalansow ye olu dɔw kurakurayara ka taa fara farikolo ɲɛnajɛsow olu kurakurayara jamanakuntigi musaka min bɛ d'ale ma kalo o kalo n'o ye sefawari miliyɔn 150 ye ale ko o tilancɛ fila ko k'o ta k'o kɛ ka maaw olu ɲɛji cɛ an y'a ye k'a fɔ ekɔliso dɔw la kurakurayara o senfɛ jibondo caman sigira sen kan o senfɛ maaw nina hinɛna ni fɛn caman ye o senfɛ min ye kuranko ta fanfɛla ye halisa ɲɛɲini bɛ ka kɛ o la sabula kuranko ale ma kɛ sabati fɛn ye n'o y'a sɔrɔ min ye laɲini saba sigira sen kan ko kuran yɔrɔ saba bɛna sigi halisa kurantigɛ ale bɛ Mali kɔnɔ min ye jiko ye o ni kuran donnen don ɲɔgɔn na o ko kɔni ma se ka ba sigi jamanadenw yɛrɛ ka nimisiwasa ma sɔrɔ kɛnɛ min kan o y'o ye o kɛrɛfɛ sa wolomasiri tabaw ka baara senfɛ min ye dɔgɔtɔrɔso jɔw ye dɔgɔtɔrɔso la kurakurayali farikolo ɲɛnajɛko la kurakurayali min ye armée yɛrɛ ka minɛnw sanni waati bɛɛ lajɛlen na o kɔni kɛra kudayi ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min y'an ka jamana lamini an'an ka jamana di bolo di ɲɔgɔn ma jɛkulu bɛɛ lajɛlen a yira k'a fɔ sa ko min ye armée ka baaraw ye Asimi a n'a ka cɛdenw u ɲɛsinnen don o de ma kosɛbɛ hukumu yɛrɛ kɔnɔna na a yira k'a fɔ wulikajɔ caman kɛra Irisi jamana Sini jamana Turki jamana u n'olu bolo don ɲɔgɔn bolo nka a nana ye k'a fɔ nin waati laban in na gɛlɛya nana se an ka jamana kɔnɔ avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 o gɛlɛya y'a to armée yɛrɛ y'i taabolo bɛɛ lajɛlen falen tile 2 in na o kuma de bɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ san 5 kɔfɛ falayi ko maa bɛ se ka kala sigi mun na o ye k'a fɔ ko min ye siniɲɛsigi bɛ jamana in ye o ye k'a fɔ n'an y'an cɛsiri n'an sera ka ɲɔgɔn faamu k'an bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya minnu bɛ yen olu bɛ se ka ban nka k'a tɛ taa tiɲɛ kɔ a tɛ taa tilennenya kɔ n'o tɛ sariya ko ta na sira fɛ yɛlɛma caman fana donna dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli baaraw sigira sen kan an ka jamana nafolo min ye dugujukɔrɔ nafaw ye olu fana sɛbɛnw caman falenna o tunɔgɔntɔnɔw olu bɛ ka caya baarakɛlaw kabini baara in daminɛna olu ka sara ma jɔ min ye maa minnu bɛ yen n'olu ka hakɛ bɛ jamana na jamana yɛrɛ kan ka hakɛ minnu sara a ka jamanaya hukumu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen timɛnen don Mali fɛ bi min ye Mali yɛrɛ ye jɛkulu caman y'a yira sa k'a fɔ a bolo nɔ n'o y'a ka signature o bɛ ka lakodɔn bi jɛkulu minnu tun ye Mali don sɛbɛnfinmaw na u bɛ k'olu bɔ dɔɔni dɔɔni Mali yɛrɛ bɛ k'i kun bɔ nka min kɛlen don degun ye bi fala ye fɛn saba a fɔlɔ maaninfinw ja siralen don filanan o ye kuranko ye wa sabanan o ye jiko ye wa sisan tajiko o fana nana i boloda a tɔ la ko Asimi k'a lajɛ wulikajɔ ni cɛsiri min ye san 5 in a kɔnɔna na maaw ye min sɔrɔ ka fɔ kumaw la o la belebele ye nin ye n'an bɔra o la fala ye école de guerre o ye kɛlɛkɛcɛw ka kalanso belebeleba min bɛ Balabugukaw fɛ yen Mɛsikɔrɔ kɔnɔna na kan 6 kalo 6 cɛdenw bɛ don ka kalan kɛ u kunna nin sen ta olu kun ka baara kun tɔgɔ dalen don min na o ye jɛ ka baara san 2026 min ye maaw nana ka bɔ jamana 9 ka na fara Mali kan arabu jamanaw yɛrɛ bɛ o la olu ye nin kalan kɛ ka se fɔ a dan na maa 27 ka kalankuncɛ o baaraw kɛra hakilisigi ani basigi o kɔnɔna na kalanyɔrɔ in ɲɛmaayaba n'o o ye général de division Umaru Dawu ye n'an b'a wele ko Baron ka taa se min ye kalanso in yɛrɛ kalandenw bɛɛ lajɛlen ma baara kɛra cogo min na bolodi ɲɔgɔn ma ani kundonna min yɛrɛ bɛ jɛ ka baara in na u y'o kɔrɔfɔ u ye wulikajɔ ni cɛsiri yaasa u bɛ se k'u jɔniyɔrɔ fin cogo min na n'u segira ka bɔ ni kalanko in kɔnɔna na kalanso in yɛrɛ a kɔnɔna fala ye min ye colonel major Ibrahima Nomogo ye ni ale y'u ka directeur ba ye ale fana ye kuma ta koyi a ko nin sen ta kɛra tiɲɛ ka tiɲɛ yɛrɛ ye koyi calatigɛ jɛkulu lajɛli bɔlen a la kɛnɛkan baaraw olu yera a la jɛkafara yɛrɛ kɔrɔ ye min ye bamanankan na a y'o fɔ kalanden ninnu ye yaasa u bɛ se k'a dɔn cogo min na kun min na o taara o la sa jɔnjɔnw ani lakodɔn sɛbɛn mun b'a jira k'a fɔ k'u ye kalan kɛ fo ka s'a dan na o kɛra ka baara ale kuncɛ école de guerre Mali ale ta nin y'a bɔko 5nan ye fala ye Gawukaw fɛ yen
ko kuma jatigintaw bɛ ka caya kuma kalantaw bɛ ka caya maaw jasirani kumaw olu bɛ ka sigi bɔlɔlɔ sanfɛ Gawo fan caman fɛ min ye gouverneur ye ale bataki kɛ ko dugudenw k'u hakilina kɛ kelen ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen sigilen don sen kan général de division min ye Musa Moriba Traoré ye a y'a yira sa k'a fɔ ko kuma minnu bɛ ka fɔ ko a si tɛ sen kan wulikajɔ ni cɛsiri o kɛlen don fɛɛrɛ kura minnu nana sigi sen kan fana dugudenw k'u hakili t'o la yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na min ye kabilatigiw ye musokuntigiw ni kamalekuntigiw ni dugudenw bɛɛ lajɛlen u k'a dɔn k'a fɔ ko Wolomasiri Tabaw ni polisilakaw ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye u bɛ se ka lakana cogo min a kɔni ye hakilasigi di bɛɛ lajɛlen ma fɛɛrɛw bɛ sen na yaasa Gawokaw olu bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na san kalo 12 kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma degun o sɔrɔ fala ye halisa kuma jatigintaw hukumu kɔnɔna na Bɛrikaw fɛ yen nin dɔgɔkun in kɔnɔ u tun ye kibaruya dɔ bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko Bɛri kan ko sɔrɔdasiw yɛrɛ murutilen don ɲɔgɔn fɛ koyi Bɛri ale bɛ Tombouctou masuruna la a yira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye bi nkalonfin don min ye kibaruya ye a danganamaya bɛɛ lajɛlen ye o fana kɛrɛfɛ tuguni an b'a yira k'a fɔ min ye Wolomasiri Tabaw ye u ka pankuru dɔ u tun y'o fana jabɔ bɔlɔlɔ sira fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko o jenina o jenini fana o fana tɛ tiɲɛ ye sabula pankuru min ja yɛrɛla maaw la o ye pankuru kɔrɔ ye ka taa sa Bɛrikaw fɛ nin waati in na min ye kibaruya sanuma o ye k'a yira sa k'a fɔ ko furugufurugu tɛ bi a tɛ sini Wolomasiri Tabaw ka baara la daga kɔnɔna na basigi ale ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na wa min ye Bɛri kɛlɛkɛcɛw ye u ni Irisilakaw u bɛɛ lajɛlen bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ baara kɛcogo ɲuman ka se k'o sigi sen kelen kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na Bɛri n'a lamini bɛɛ lajɛlen na o baaraw bɛ ka kɛ ko pankuru min fana yirala o tun ye MINUSMA kɔrɔ ale ka pankuru ye pankuru min tɛ Wolomasiri Tabaw ta ye wa min ye bi na fana k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko o baaraw olu kɔni bɛɛ lajɛlen min fɔra ni pankuru min yirala ko tasuma minɛna na Mali ta tɛ bi a ta tɛ sini pankuru kɔrɔ don wa min ye wulikajɔ kɔrɔ o de kɛra ni ale ye Bayangarakaw fɛ yen fala ye min ye dugudenw ka tɔnjɛkulu ye olu farala ɲɔgɔn kan ka taa gouverneur fɛ yen tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o b'a fara caya o la sa olu ye gouverneur yɛrɛ de ɲini u n'a ka sigi ka kuma sabula nin waati in na Bayangara kɔni ta kɛlen don jatigɛ belebele ye maaw de bɛ taa fa u ka sow kɔnɔ maaw bɛ taa fa foro siraw la min ye colonel major Olivier Jasana ye n'ale ye gouverneur yɛrɛ ye Bayangara kɔnɔna na a n'a ka kankɔrɔsigiw u ye dugudenw lamɛn hakilinaw ye tali kɛ jatigɛ waleya minnu bɛ sen na ko gɛlɛn minnu bɛ sen na bi na min ye dugudenw yɛrɛ u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye fɛɛrɛ min bɛ gouvernement bolo basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na jatigɛ kana barika bonya kojugu o kibaruyaw dar'u tulo kan ani wulikajɔ kura minnu bɛna sigi sen kan ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye yaasa u bɛ se ka hakili latigɛ cogo min an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni baabu tɔ k'o ɲɛfɔ maaw ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye n y'a f'i ɲɛna n ko dɔgɔkun in kɔnɔna na taji lajɛ min bɛ kɛ Musa Galabu fɛ yen minisiri min bɛ jagoko kunna ale ye kibaruya belebeleba saba di Fala ye a fɔlɔ ye mun ye ko taji min bɛ k'a to ko min bɛ k'a to tajikɛla b'an ka jamana kɔnɔ bi o ye fɛn fila ye o fila ye mun ye ko taji ninnu bɛ taa yɔrɔ la u man ka taa yɔrɔ min o yɔrɔ ko ka olu ɲini k'olu datugu filanan ye min ye taji bɛ taa feere maa minnu ma n'o ye sanubɔ yɔrɔ minnu ye minnu ma lakodɔn a ko ka dan sigi o ko fana na min ye Musa Galabu ka kuma sabanan kɛra min ye a ko ni Ala sɔnna a ma don nataw la ko Mali yɛrɛ bɛna a yɛrɛ tɔgɔla citerne sɔrɔ gouvernement taw ka se ka taa taji ta ka na n'a ye yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min ko baaraw fana bɛ senna gouvernement bolo a y'o kuma saba o kɔni fɔ u ka lajɛ 23nan ye ale senfɛ Kayikaw fɛ Fala ye ko buuru dilannaw b'a fɛ ka muruti han sabula ko fari ni mugu k'o ti ka sɔrɔ u ɲɛna u kɔni wuli ka jɔ kɛ sa ka se juraw tɔgɔla soba min bɛ Kayikaw fɛ yen bi ale ni jɛkulu minnu bɛ bi n'olu bɛ jagoko kunna
kalo tile naani n'o kun ye kunnasinigo ye ka taa yirula sa k'a fɔ ko olu kɔni min ye buru dilannaw ka tɔnjɛkulu lafasajɛkulu min bɛ yen k'u b'a fɛ ka faamuya kɛ yaasa farini doncogo ni farini bɔcogo bɛ se ka nɔgɔya kayikaw fɔ ye cogo min yaasa u ka se ka u ka baara kɛ. Mali ale ni Inde olu kan ka jɛrɛ belebeleba kɛ an fɛ yan jɛrɛ min bɛ tali kɛ jago ko ta na sira fɛ. Apex Mali ale ye juraw wele kɛnyɛrɛye tigilamaw k'olu wele min ye Indiyɛnw ka lasigiden b'an fɛ yan k'o fana wele baara in juin kalo tile 18 a n'a tile 19 a bɛna kɛ Bamakɔ yan agence min sigilen don sa kɛnyɛrɛye tigilama minnu bɛ jago taa ni ka segin an ka jamana kɔnɔ fala yi olu de ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma. Indukaw taw b'a la cogo min Mali taw b'a la cogo min ka se ka jɛ ka baara kɛ. Apex ɲɛmaa belebeleba n'o ye Mazudu Sise ale ye ɲɛfɔli kɛ sa baara in bɛna kɛ cogo min na jagokɛla minnu b'a fɛ u sen ka don na n'u b'a fɛ u ni jagokɛlaw bolo ka di ɲɔgɔn ma minɛn minnu bɛna ka bɔ kɔkan u mago bɛ fɛn minnu na u b'a fɛ fɛn minnu ka sigi sen kan min ye jɛrɛ in ye ko baabu bɛna tali kɛ o la a kɛkun ye fana bolo di ɲɔgɔn ma jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ ka se ka ye a ko la sanni feere hukumu kɔnɔna na yaasa Indiyɛnw an n'olu fana k'an bolo di ɲɔgɔn ma ten fala yi sabula u fana b'an fɛ u bɛ baara caman na a ka ɲi sa min ye u fana ka jabala sɔrɔ u la yan ka maaw sɔrɔ u la yan u ni maa minnu bɛ baara kɛ ko forum belebeleba o de bɛna sigi kalo tile 18 Indiyɛnw yɛrɛ ka lasigiden b'an fɛ yan a k'olu ye nin laɲini a mɛnna koyi olu y'a ye k'a fɔ maliyɛnw bɛ taa minɛn ta diɲɛ fan caman nka olu ta da ka nɔgɔ fala yi fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw b'olu bolo wa minɛnw b'olu bolo min ye bɔlɔlɔsira fana fɛ baara kɛcogo b'olu bolo fala yi n'olu ni maliyɛnw bɛnna la k'a da ka di an na wa a tɔnɔkantɔnɔ o nafa ka bon kosɛbɛ sabula sɛnɛko ta na sira fɛ Indiyɛnw olu bɛ dɔ dɔn o la kosɛbɛ min ye baloko ta na sira fɛ fana u bɛ dɔ dɔn o la ka malo kɛ a ti kan ka ban fiyewu o fɛɛrɛw bɛ u bolo ko n'u n'an sera k'an bolo di ɲɔgɔn ma dun ka fa k'o bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ jɛrɛ in kalo tile 18 a n'a tile 19 Bamakɔ kɔnɔna na a kan ka sigi sen kan Apex Mali n'o ye Mazudu Sise ale n'a ka maaw olu de ye baabu in sigi sen kan ka ɲɛbila baara in kɛ yaasa juraw bɛ se ka u ta n'u bila dɔn yanni don yɛrɛ ka boloda fala ye an bɛ taa makankaw fɛ yen an ka hijidenw u camanba nana an yɛrɛ ka alimami n'o ye Udu Kone ye ale nana kunu a ye fitiri seli na an ye an b'a fɔ sa ko hijidenw bɛɛ lajɛlen ma sa k'u danga na ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ Bamakɔ pankurutigi kɔnɔna sa maa caman min ye aja kurakuraniw ye ani elaji kurakuraniw olu tuna an fɛ yan fala yi nin waati na sa an ka sogo tɔ minnu bɛ yen an bɛ k'olu tobi k'o d'u ma min ye Duniya Travel ye ale n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ko san wɛrɛ hiji ta baara daminɛ n'ale fɛ yen ka ban nka u ka hijidenw nana cogo min an ka jɛ ka o jaw filɛ. Alhamdulillah, groupe Duniya Travel Service an y'olu ka chef de délégation ye Dr Keba, chef de mission médecin du groupe Duniya, donc an taara o kunde la. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ se ka mun fɔ an ko hijiden kalifalen bɛ Allahu de la an y'an yɛrɛ kalifa Ala la ka taa Ala mun tɛ kalifa tiɲɛ Ala y'an lasegin. Donc barka da de b'an ye Allahu ye barka da bi yen nɔ parce que an ni hijidenw mun taara an ye ɲɛmɔgɔw ye an ni hijidenw mun taara bɛɛ sera k'u ka bato kɛ an sera ka na n'u bɛɛ ye k'u na u di u somɔgɔw ma donc tanu bɛ Allahu de an bɛ Ala tanu baaraw ɲɛna u kan ka fɛn o fɛn mun kɛ Madina u kan ka fɛn o fɛn mun kɛ Makka u kan ka fɛn o fɛn mun kɛ Mina u kan ka fɛn o fɛn mun kɛ Arafat o y'a bɛɛ waliya a bɛɛ kɛra ka ɲɛ Ala barika la u seko damana an y'an se kɛ Ala ale de b'a minɛ an filila yɔrɔ mun na Ala ka yafa an ma an sera ka mun labɔ a sira fɛ Ala k'a jaabi alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ se k'a fɔ duniya an ka hijidenw bɛɛ nana Mali kɔnɔ bi bi in na a bɛɛ nana Mali kɔnɔ bi bi in na an y'a daminɛ an ka vol fɔlɔ u nana le premier u donna Bamakɔ yan deuxième donna yan le 3 troisième donna yan le 4 et puis an de ye on va laban ye an fana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an donna yan donc an bɛ se ka Ala wali ɲuman dɔn Ala mun y'a to an n'an ka hijidenw bɛɛ sera ka taa an n'u bɛɛ sera ka na u bɛɛ sera k'u ka bato kɛ hɛrɛ ni baden na ka na segin ka na u ka so
alhamdulillah tanube alai alamu ya nyuman ta kan nyuman segi barka da bala barka da dante barka da munna amise ko defo amise ka mun fo higi dewye Allahu ta'ala ye higi no ya ko higi minene hajjal mabruk o ya aljanna firdausi ala ni aljanna firdausi soro munde tora foi mato foi ki ijija ikaka alaka barake ikalaban alaka barakono nanna ala de koloshi bagaye ala de be higi dembe koloshi ni tara kana ka ban ala de bi koloshi ikake walena ikabarawla koloshi be Allahu de donc ni Allahu yambe koloshi na Allahu sonna problem fo ital amisa ka be mun fara kan tugu ma ngania kurabe munun nakabiri sisa uka damine nyinan segen kera kosobe munun ba fe kata kabiri sisa ku jija ku ka passport black ukata wari sara don ku ka passport hira ka wari sara don wulika ni wulla jona akacha ala fe ka ko bebe nyana bo donc ambode nyini higi dom befe munun ba ngania kurabe munun na ukabuli kabiri sisa ukatu togo sebe ku ka passport la uka commencer ku ka wari sara don amet ala barkada ala munye étape nunum be no yambolo kata Madina angigina sans problème anye jarawke Madina anna na domina otu sagebe antara rawda kono rawda munye ala kirakas aljanna furoe antara kono ambe anga groupe yera ala barkala ansella almami ton kofe anye 30 minutes ke rawda kono kanga duwawuke anga fembe nyena kana maka kanga umra problem foi makala anye hiji makono hiji kele antara mina arafa mudalifa kasegin kana maka abekera herela angoko defare muye suro angoko problem foi tala antara tranquillement jedda anga hiji be dona avion kono ubenyu manseraya ambe ala barkada ala mum tekal fakien alhamdulillahi rabbil alamin la wele kan laban be ke jumeye anye duwawu mun ki anga jamana ala jamana segena ngo ala ka anga jamana bo jamfan nanga jamana sumayara anga dube sumaya anga baro be sumaya ko bebe nye ala ka lafiya di malibama ala ka lafiya di maliba ka lafiya kana ke kuma doron wallahi tallahu billahi nasoro landu sukunna maliyan malibe lafiya aka soro andu sukunna amise ka mun fo yoye alaka munum mahigi soro alaka nogo yoye munum be bara nyini alaka nogo yoye munum be furu nyini alaka nogo yoye degum be alaka wuli munum buka bakla munum buka defula alaka nogo yanga demsenum be alaka jamana sumaya alaka herala nati duni jamana kono Suri Traoré yi tamnati nasira mafe sabi agence de dunia agence mando yi fem fanye yi tasirala anya betama fuganya onne bise ka seriya min fo katme oluyer takai agence docteur B ne beba do ba fuko tension nyedibi kaze ka opérer ni mo ni ko tension nyedim se ka opérer tension nyedibi ne mine kam ni 2007 bongo do mta docteur sola u be fra do ne surveiller nga ala ni docteur sababula dunia docteur sababula domine na la kamera ngum na to ka simeji la ya ay ni nga banawla ni ngo tension nyedibi de benale tension yere agoko tension nyandimi ngati ka opere ango ni santani c'est comme 2007 fo 2025 yesi fola docteur ya foye ka foko tension nyandimi se ka opere ko parce que ale ni kataraki bi se ka nyami nyona ala yake agoko ngata docteur sola olu do yutala wiya yira ka foko chendo ko ka bi se ka opere chere la docteur anekisi fiema otmana ambed do kuye uka agence dumuni ko fo ma anje ame dumuni ke fo ka toto fembe la jeli nanga ta yoro uli bena uli kam la veille ka fo ko ya karza amta ya udo douanier
fɛn bɛɛ kɛra fo ka ɲa hali mɔgɔ mun an mun tɛ ye bɛrɛ ye mun kan ka taa wotoro la olu bɛɛ taara wotoro la mun bɛ taa sen na olu bɛ taara sen na ala k'u ka agence yiriwa an bɛ dugawu kɛ ala k'u ka agence yiriwa ala k'u ka agence yiriwa koyi an bɛ ala ka yiriwa an bɛ dugawu kɛ su ni tile sallallahu muhammadu. Ne tɔgɔ Mariama Keba an nisɔndiyalen don an ɲuman taara an ɲuman seginna agence in tubarikala hali sini tuguni an bɛ fɛ ka taa la u y'an bɛrɛ bɛrɛ k'an tɔpɔtɔ dumuni ko kɔni an kun bɛ fɛn o fɛn min fɛ an y'a dun hali surɔ an ye sɛ de dun sɔgɔmada in na ka sɔrɔ ka soli ka sɛ dun fo an y'a tɔ to aéroport la ka sɔrɔ ka na an ka hôtel ka ye a ma baasi foyi y'a la an kɔni b'a fɔ jama ye ni min bɛ taa hiji la o ka taa duniya traverse fɛ. Ne tɔgɔ ye Dr Ali Traoré. N sera yan bi ala ni an ka agence ɲuman sababu la n'o ye duniya travel ye an sera yan ka na an ka cɛkɔrɔbaw kunbɛn u nana ka bɔ hiji la